Foli ni waleɲuman dɔ an bɛ o lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Sherifla TV kanubaw minnu bɛ k'an lajɛ nin kuma in na k'a fɔ aw ye ko aw bisimila an ka jɛmu kura tako filanan kɛnɛ kan ni o ye interview de la semaine ye. Interview de la semaine a kɛn bɛ ka maa min bisimila bi maa dogolen tɛ binakun caman kan a dɔn bɛ nka nin sen an sigin bɛ binakun kɛrɛnkɛrɛnnen min kan o ye dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sirako ye. N'i ko dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira i ko sanu ko i ko taji ko ninnu ye fɛnw ye minnu ni a ka dɔntaw ka bɔ u la. O kumana an kɛn bɛ ka maa min bisimila bi o ye Alu Bubakari Jalo ye. Alu Bubakari Jalo sanuko kuma kuma na fɔ Mali in kɔnɔ n'i ma se a mɔ kɔrɔ ye k'i tɔ bɛ. Bi a n'an bɛ wuli k'i jɔ ni hakilina wɛrɛ ye ka sabu kɛ a ka ɲinini taara bɔ nafasɔrɔ sira wɛrɛ ka dugu jukɔrɔ Mali in kɔnɔ yan min bɛ wele ko hydrogène. Hydrogène a cakɛdaba min ni a b'o ɲɛmaya la o ye Hydroma ye. An y'a kanu bi ka se a mɔ a ka dɔɔnin fɔ an ye Hydroma min y'a ka cakɛdaba in ye o kun kan ani hydrogène in yɛrɛ tiɲɛ don tɛnɛni mana min fɔ bamanan ɲakili ko la o dama lajɛ y'o fɔ n'o tɛ anw bɛ min dɔn hydrogène ko la o ye k'a fɔ courant lasulu ta yɔrɔ don a bɛ se ka kɛ sababu ye ka courant lase maaw ma nka a yɛrɛ ye fɛn min ye ani nafaw minnu bɛ a la Alu Bubakari Jalo ale mana fɛn min fɔ an ye o la an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'o de minɛ. An b'a fɔ yen ko aw bisimila k'a fɔ Alu Bubakari Jalo k'a ni ɲankuma. Assalamu alaikum. Walaikum salam y'an bisimila a diyara an ye. Dakuruɲa fila foli min bɛ yen ka lase an lamɛnbagaw ma. N ka foli bɛ ka se Sirifula tigiw a ɲɛmɔgɔw o ni aw ka jɛmukan lamɛnbaaw bɛɛ ma. N b'a bɛɛ fo. A diyara an ye. Ayiwa Alu Bubakari Jalo an ye hydrogène ko kuma mɛn nka hydrogène yɛrɛ mun bɛ de don walasa a ka si dɔn. Hydrogène ye gaz de gazi de don gazi mun n'a dɔnnen bɛ dunan kɔnɔ a ka ca san 200 ye mais mɔgɔw tun t'a dɔn k'a bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ dilan de donc halisa a hydrogène mun bɛ dunan kɔnɔ a bɛ dilan société pétrolière fɛ o méthane mun b'u bolo n'o ye gaz naturel ye u b'o yɛlɛma k'o kɛ hydrogène ye. Bon o hydrogène kɔni bɛ dunan kɔnɔ a marché yɛrɛ ka ca bi ni plus de 100 milliards de dollars ye san kɔnɔ. Donc a donné donc kosɛbɛ pétrole tɛ raffiné hydrogène kɔ et puis ale avantage ye mun ye n'i y'a mɛnɛ sisi tɛ bɔ vapeur d'eau de bɛ bɔ. Donc i dun b'a lɔn bi bɛɛ b'a fɔ la k'an ka taa transition énergétique la bon ni k'a sɔrɔ tasuma bɛ mɛnɛ fɛn mun na ni sisi bɛ bɔ a la o tɛ se ka transition énergétique kɛ parce que an ka moteurw bɛ sisi caman bɔ gabugu kɔnɔnaw yɛrɛ bɛ sisi caman bɔ terrainw bɛ sisi caman bɔ donc dunan ninakili bɛ ɲini ka degun o de y'a to dunan mɔgɔw bɛɛ ye ɲɔgɔn ye 2016 Paris ko an ka taa transition énergétique la o dun tɛ ɲa fo an ka bɔ pétrole ni gaz naturel la ka taa hydrogène na. Donc mais hydrogène fana n'a bɛ dilan ni gaz naturel ye o t'a solution f'a ka sɔrɔ ni hydrogène wɛrɛw de hydrogène naturel comme an ye mun découverte kɛ Burakebugu Mali la ni a bɛ fɛnɛlɛ Mali dugukolo jukɔrɔ i ko kɔgɔji bɛ fɛnɛlɛ dunan kɔnɔ cogo min na o ni hydrogène mun bɛ dilan ni ji ye n'a bɛ fɔ ko hydrogène vert donc o de bɛ se ka dunan permet ka taa transition énergétique la ne hakili la nin ye fɛn ye Mali bɛ se ka danni kɛ mun na kosɛbɛ donc jamana ɲɛmɔgɔ n'a denw bɛɛ ka ɲi ka a dɔn fɛn b'an bolo yan bɛɛ bɛ se ka ɲab'an fɛ ni mun ye bon bi dun bɛɛ bɛ ɲɛgɔn na bɛɛ bɛ hinɛ na wala bɛɛ bɛ siran ɲɛ alors que fɛn b'an bolo dunan bɛɛ bɛ se ka ɲab'an fɛ ni mun ye n b'a fɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw u k'o faamuya. Donc an y'a faamu waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli min ni da sera a ma ka sabu kɛ sisikuru minnu bɛ k'an ka waatiw tiɲɛ nin labaarali bɛ kɛ sababu ye ka diɲɛ yɛrɛ kisi o ma. A bɛ dunan kisi o ma et puis a bɛ a permet fana ka jamana minnu b'a produit k'olu kɛ jamana waritigi kuraw ye les nouveaux riches pays a bɛ se ka k'o ye donc a ka bon ni émergent yɛrɛ parce que a bɛ se ka pays yɛrɛ développer le mot émergent ne hakili la mun bɛ Mali bɛ kan ka mun magɛ an bɛ tɛmɛ o bɛɛ la donc an b'a ɲinina ka kɛ pays développé le de donc ni Ala sɔnna hakili la nin gaz nin bɛ se k'an permet ka k'o ye bi terrainw bɛ bori n'a ye dunan kɔnɔ mobiliw bɛ bori n'a ye avion yɛrɛ commencera ka pan n'a ye bateau bɛ bori n'a ye donc n'an sera faamuya cogo la n'an y'a faamuya ka ɲa hakili la nin bɛ se ka Mali dɛmɛ comme delilen bɛ k'a fɔ n ka kuma kɔnɔ cogoya min na nin bɛ se ka maliyɛn bɛɛ dɛmɛ ka sɛgɛn kantigɛ ka su don. Ayiwa an y'a ye an ka ɲininiw kɔnɔ gafew fɛnɛ na sɛbɛnnilenw na k'a fɔ e ka cakɛda in ni o ye Hydroma ye ale kelen de bilama kɛn bɛ ka diɲɛ sɔrɔ
u ko fɛn min ma ko clé de dissociation de l'hydrogène avec de l'eau ka ji ni hydrogène ko ni ji ye k'u bɔ ɲɔgɔn na cogoya dɔ la n b'a fɛ i k'o ɲɛfɔ mɔgɔw dɔɔni. Hydrogène ji yɛrɛ formule ye H2O de n'i ye chimie kɛ école la ji formule ye H2O de H2 o de ye hydrogène ye O ye oxygène ye n'olu fila ɲagamira ɲɔgɔn na o de ye ji ye même sanji yɛrɛ bɛ na o cogoya de la bon n'i y'a séparé ka bɔ ɲɔgɔn na fana i bɛ se ka oxygène bila a dan ma i bɛ se ka hydrogène bila a dan ma bon a bɛ fɔ de ma électrolyse bon minnu tɛ hydrogène naturel tɛ minnu ka jamana kɔnɔ o ni pétrole tɛ minnu ka jamana kɔnɔ n'u tɛ se ka hydrogène sɔrɔ fo n'u ye evapocracking du méthane kɛ donc olu bɛɛ natalen de bɛ ka taa o hydrogène sifa nin na bi mais n'u b'a dilan ni courant ye fana f'a ka kɛ courant ye courant mun n'i b'a utiliser k'a sɔrɔ i ma sisi bɔ parce que ni k'a sɔrɔ i bɛ fil de utiliser i bɛ gasoil de utiliser k'i ka groupe lamɛnɛ donc o kɔni tɛ transition énergétique ye hali n'i y'o courant utiliser ka hydrogène dilan n'a ye donc a tɛ fɔ o ma hydrogène vert sɔngɔ t'o la donc dunan mɔgɔw bɛɛ natalen bɛ hydrogène vert de la o kɔrɔ i b'a dilan ni courant mun ye fɔlɔ o courant sisi tɛ b'a la donc i b'a o courant fana ta k'a don électrolyse la ka di oxygène na hydrogène séparé ka bɔ ɲɔgɔn na n'i y'u séparé ka bɔ ɲɔgɔn na i bɛ hydrogène sɔrɔ i bɛ oxygène sɔrɔ donc o hydrogène a bɛ fɔ de ma hydrogène vert o bɛ san prix fort la bi et puis a bɛ se ka jamana yɛrɛ permet ka société permet ka crédit carbone sɔrɔ o dun o ye koba de ye. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ i ye yamaruya sɛbɛn sɔrɔ i ka se ka mɔmɔni kɛ ka hydrogène ɲini kilomɛtiri 43 ɲɔgɔn na kilomɛtiri kari ɔ ɲinini min ni o bɛ kɛ o la yala yɔrɔ wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu fɛnɛ kan ka mɔmɔ ka se ka hydrogène lakodɔn o yɔrɔw la Mali jamana ye. Bon Mali bassin sédimentaire de ka ca kosɛbɛ bon n'i y'o bɛɛ jate minna sanu bɛ bɔ yɔrɔ minnu na o ye birimiyɛ o ye 20% dɔrɔn de 80% ni tɔ bɛɛ o ye bassin sédimentaire de kɔnɔ bon o bassin sédimentaire ni de kɔnɔna la pétrole ka teli ka ye o de kɔnɔ gaz naturel ka teli ka ye o de kɔnɔ donc hydrogène fana an commencera k'a ye o de kɔnɔna la o de jukɔrɔla la bon o dun o bɛ carton ouest africain na donc a bɛ komi a yera anw bɛ yan cogo min na an y'a bisiki a bɛ se ka ye yɔrɔ caman wɛrɛ ten cogoya la jamana wɛrɛ an Mali yɛrɛ kɔnɔna la an taara échantillon prélevé yɔrɔ caman donc an y'a ye a traces bɛ bon alimanw yɛrɛ fana ye liste labɔ sisan hydrogène naturel yera jamana minnu kɔnɔ a ka ca ni jamana 10 ye Mali ni Oman de bɛ ɲɛfɛ olu de danni kɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan a pureté la mais a caya la Mali ye danni kɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan donc a yera Rusiw bara a yera Allemagne doni a yera Canada doni a yera Australie doni dɔ yera même Djibouti doni donc a yera jamana caman na dɔ yera États-Unis yɛrɛ fana mais pour une fois Mali ye danni kɛ nin bɛɛ la pourquoi parce que Mali de kelen kɔnɔ Mali de fɔlɔ kɔnɔ ni forage kɛra ka taa hydrogène ɲɛɲini k'a ye anw ka société de y'o kɛ an ye forage mun kɛ a ka ca ni forage 20 ye an taara fo dugukolo lili la an tɛmɛna fo mètre 2000 la donc an ye sɛnni kɛ ka taa mètre 100 ni kɔ la o y'an ka réservoir fɔlɔ ye o quartier de bi kɔfɛ an ye gazi o la o bɛ 100 mètres de la ni jiginna ka taa jukɔrɔ dɔɔni mais yanni ka se mètre 500 la i bɛ réservoir wɛrɛw sɔrɔ yen hydrogène b'o kɔnɔna la n'i taara fo mètre 1000 ni kɔ i bɛ réservoir 5 sɔrɔ u sigilen bɛ ɲɔgɔn kan dugukolo jukɔrɔla la o ye Ala ka baara ye donc hydrogène b'o bɛɛ kɔrɔ donc n'i taara même socle fana la an y'a sɔrɔ o dugukolo fana ni tɛmɛna mètre 1000 ni 400 na o dugukolo fana o yɔrɔ fana pɛrɛn-pɛrɛnnen don yen lili pɛrɛn-pɛrɛnnen don o dugukolo fana pɛrɛn-pɛrɛnnen bɛ cogo min na gazi b'o bɛɛ kɔnɔ hydrogène bɛ n'a ka bɔ o bɛɛ la donc anw fɔlɔ de y'o démontrer o de y'a to ni journal ba ninnu bɛɛ y'a kuma fɔ revue de sciences y'a fɔ donc Financial Times y'a kuma fɔ donc Figaro ni Monde bɛɛ y'a kuma fɔ donc Mali de la an t'a ko kalama kosɛbɛ sinon dunan mɔgɔw natalen b'a la u b'a dɔn a ma ye yɔrɔ si la fɔlɔ ni anw bara tɛ donc u b'a kan ka ko jate minɛ kosɛbɛ a kuma bɛ fɔ la dunan journaux bɛɛ la. Ayiwa président i y'a jira k'a fɔ Mali jamana ni Oman jamana de ye fila ye minnu ni a gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ bi sɔrɔ minnu bolo a bɛ se k'a fɔ olu fila de bi sanga ni ɲɔgɔn ye nka n'a kɛra diɲɛ yɛrɛ a sɔrɔli la bɛɛ fɛ Mali bɛ bɛɛ ni sancɛ o la o b'a jira k'a fɔ fɛn dennin tɛ ɔ Mali ɲɛmɔgɔw kan ka mun de kɛ min bɛ se ka to hydroma yɛrɛ bɛ se ka kɛ Mali yɛrɛ sago ye a ka diya hydrogène yɛrɛ donni na ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ. Bon au tout début d'abord ka kuma fɔ ka jɛya bɛɛ ma Mali bassin sédimentaire a tun tila ka kɛ bloc caman ye société baw caman tun nana o kɛra ATT tile décret dɔ dilanna ka code pétrolier dilan donc la loi votera donc on commencera ka bloc di mɔgɔw ma
compagnie ba fɛn n'i b'a dɔn dunan kɔnɔ a tila bɛɛ nana Mali la o wagati mais kabini coup d'état kɛra 2012 u bɛɛ taara k'an fililen to ka n'an ka problème to ɲɔgɔn na donc eux-mêmes ils ont trop de problèmes ils n'ont pas le temps de nos problèmes y'an n'an ka problème to ɲɔgɔn na u taara ne kelen de tora Mali la ne kelen san o san don i ye superficie hakɛ mun fɔ bloc nin na kilomètre carré o kilomètre carré i bɛ wari de sara la et puis fond dɔ fana bɛ yen ko fond de promotion de l'OREP ne kelen de b'a sara la kabini 2012 parce que société bɛɛ taara sariya dɔ fana bɛ yen ko ni gɛlɛya nana jamana kɔnɔ ni baara tɛ se ka kɛ ka faute kɛ jamana instabilité ye o tɛ société nɔ ye société bɛ se ka t'u dogo clause dɔ kɔfɛ a bɛ f'o ma clause de force majeure donc u bɛɛ taar'u dogo kɔfɛ wala u y'u ka tile bila paillasson jukɔrɔ dɔrɔn ka taa k'an fililen to an n'an ka problème ne kelen de tora ne ko maliyɛn de ye n ye n tɛ camp de réfugié kɔnɔ ala k'an kisi o ma ala ka n'o kɛ donc n ko tant que n ma se donc n bɛ Mali kɔnɔ n bɛ se k'an ka fɛɛrɛw kɛ a ka di n ye cogo min na donc n bɛ continuer n ka baara la donc mais société caman bɛ siran ka na Mali la o instabilité nin kosɔn o ni créé problème de sécurité min bɛ Mali la mais o bɛɛ la an sera k'a yira k'a fɔ baara bɛ se ka kɛ malgré tous ces problèmes baara bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ an ye baara kɛ ni ye forage minnu n'u y'a kuma f'i ye sisan k'a fɔ dɔw taara fo mètre 1000 ni kɔ dɔw ye mètre 100 ni kɔ sɔrɔ o bɛɛ kɛra k'a sɔrɔ société étrangère si t'a fɛ ka na pétrole ɲaɲini Mali la donc o bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ anw ka bɔ nɔgɔ la jamana bɔli nɔgɔ la a tɛ dunanw bolo a bɛ ala ni anw de bolo anw de bɛ se ka kan yɛrɛ ma sababu ɲuman ye donc o fana bɛ se ka kɛ misala ye ko caman na même lakanabaliya problème mun bɛ nord la donc hakili la an yɛrɛ dama bɛ se ka solution sɔrɔ ko dɔ la n m'a fɔ k'an b'an ban dunanw ka dɛmɛ la dɛ u y'an dɛmɛ ni mun ye u ni cɛw ni baraji ala k'u sara mais ka kɔn olu yɛrɛ fana ka dɛmɛ an delila k'u dɛmɛ ne yɛrɛ mamacɛ delila ka première guerre mondiale kɛ fo bali y'a sɔrɔ a cuisse gauche la donc ça veut dire que ɲɔgɔn dɛmɛ y'a daminɛna kabini bi tɛ a fɔlɔla ni anw de fɔlɔ donc u bɛ juru sara de la mais an k'a lajɛ dɔrɔn anw yɛrɛ bɛ se ka an ka jamana in basigi cogo min na k'an ka nin hɛrɛ nin nabɔ hɛrɛ in bɛ bɔli dɔrɔn de ma kɔnɔ parce que a bɛ sinɔgɔ la an ka dugukolo jukɔrɔ a bɛ san ba caman bɔ donc o dun o b'a yira de k'a fɔ n'a bɔli daminɛna Mali bɛ se ka tɛmɛ Qatar la Mali bɛ se ka tɛmɛ Abu Dhabi la ne dalen b'o la ne limanilen b'o la parce que olu fana tun bɛ sɛgɛn de kɔnɔ yan'u ka gaz ni pétrole sɔrɔ yanni Abu Dhabi ka kɛ tan a bɛ cogo min na Dubaï ni Abu Dhabi Sheikh Zayed de nana a bɛ na wagati min na u tun bɛ buru jalan o ni huile d'olive de dun o ni ɲɔgɔmɛ nɔnɔ fosi wɛrɛ tun t'u bolo mais san 30 kɔnɔ u sera k'u ka pétrole labɔ u sera k'u ka gaz labɔ u ka jamana yɛlɛma k'a kɛ comme duna alijana donc an fana ka jamana ye ne hakili la a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la ni nin ye hɛrɛ ye gugeli dɔ kɛ ni yen fan ye donc Mali faamaw pour que k'i ka question jaabi u bɛ se ka ni projet sifaw jukɔrɔma tinti maliyɛnw ka yaala maliyɛn minnu b'a la u ka jukɔrɔma tinti et puis parce que maliyɛn n b'a fɔ cogo min na donc n'ale ye hɛrɛ sɔrɔ a bɛ hinɛ a balimaw la a bɛ hinɛ a sigiɲɔgɔnw na o de bɛ caman bɔ maliyɛnw ka sɛgɛn na bon dunanw n'u ye hɛrɛ sɔrɔ n t'a fɔ o tɛ dɔ dugu Mali la dɛ mais u bɛ taa ni mun ye u bara o de ka ca u bɛ mun to an bara et puis ni gɛlɛya fana nana u bɛ taa k'an fililen to ka n'an ka problème to ɲɔgɔn na donc o bɛɛ ka ɲi k'a yira k'a fɔ an ka limaniya Ala la an ka da an yɛrɛ la an k'an yɛrɛ dɛmɛ an ka ɲɔgɔn senkɔrɔmacɛ dabila donc jamana in bɛ dingɛ kɔnɔ senkɔrɔmacɛ in tɛ jamana labɔ dingɛ kɔnɔ donc an bɛ ɲɔgɔn ta ɲɔgɔn bolo ma de ka ɲɔgɔn sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ ka Mali sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ ka Mali baara k'a diya jamanadenw ka bɔ nin kɔlɔlɔ nin kɔnɔna la parce que problème caman bɛ jamana kɔnɔ n'i y'a jateminɛ denmisɛnninw ka baaratanya de b'a kɛ o ka baaratanya de b'a kɛ parce que minnu b'u utiliser ka t'u bila kojugukɛ la k'u bɛ baara de d'u ma mais o baara ye kojugu de mɔgɔ fagaw b'a la ka mɔgɔw ta otage la donc o tɛ baara ɲɛnama ye an bɛɛ o de bɛ kelen bɛ k'an bali ka sinɔgɔ bi donc an bɛ mun ɲini na vraiment an k'a faamuya k'a fɔ fɛn b'an bolo n'a baara la jamana den bɛɛ bɛ se ka baara sɔrɔ an bɛ se ka dunanw caman wele u ka n'an dɛmɛ baara la parce que an ka jamanadenw bɛɛ bɛ na baara sɔrɔ a ko la donc ne kɔni b'a fɛ o faamuya o maliyɛnw k'o faamu donc diinɛ ɲɛmɔgɔw k'o faamu jamana marabagaw k'o faamu k'a fɔ fɛn b'an bolo fɛn mun ni an bɛɛ bɛ se ka waso n'a ye fɛn b'an bolo fɛn mun ni maliyɛn bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ n'a ye donc an ka lajɛ o baara bɛ se ka kɛ cogo min na hakilisigi la ɲɔgɔn dɛmɛ la ni ɲɔgɔn bolo sama la an ka ɲɔgɔn sen sama in dabila. Ayiwa an y'o faamu président 2012 i y'a fɔ ko
maa minnu tun bɛ yan baɲumankɛlakaw olu bɛɛ taara ka sabu kɛ mankan ye nka e muɲuna ka to yan 2012 ka tɛmɛ n'i ka ɲɛɲinini ye fo ka na o bange hydrogène poyili la ni ka courant yɛrɛ jɛnsɛn a sɔrɔ yɔrɔ yɛrɛ la ni o ye Burakebugu ye Burakebugu bɛ Jɛdugu Torodo mara la dugu wɛrɛw bɛ se ka bɔ ni courant in ninnu ma wa c'est-à-dire que ka bénéficier an y'a yɔrɔ caman parce que comme i y'a fɔ cogo min na yɔrɔ in ka bon Burakebugu kɔni tɔgɔ bɛ fɔ parce que o kɛra yɔrɔ fɔlɔ a découverte kɛra yɔrɔ min na o de fana kɛra yɔrɔ fɔlɔ ye dunan kɔnɔ ni hydrogène yɛlɛmara ka kɛ courant ye de 2012 fo ka n'a bila 2019 la o kɛra mais an ka sɛnɛ ninnu kɔnɔna la an ye sɛnɛ kɛ yɔrɔ caman an ye wo sɛnɛ an ye forage kɛ yɔrɔ caman ka taa lajɛ ka ko sɛgɛsɛgɛ ka fɛsɛfɛsɛ ka lajɛ ni gaz tɛ yen fana gazi fɔlɔ mun tun yera Burakebugu est ce que o dɔrɔn de don wala a ɲɔgɔn bɛ yɔrɔ wɛrɛ an taara sɔrɔ a ɲɔgɔn dɔ bɛ Piyebugu n'an taara sɔrɔ a ɲɔgɔn dɔ bɛ Mangola an taara sɔrɔ Jɛdugu Torodo yɛrɛ dɔ bɛ yen donc a sɔrɔla yɔrɔ mun kɔnɔna la yɛrɛ a ka ca ni 1200 km². Donc o dun fana a ouvertlen don ka taa Tilebin yan fan donc an bɛna forage wɛrɛw kɛ yan fan na ka anomalie ni circonscrit ka lajɛ a bɛ dan yɔrɔ min na sisan halisa an m'a dan ye ka taa dugukolo jukɔrɔ an m'a dan ye ka taa Tilebin fan fɛ yan donc an bɛna baara kɛ o bɛɛ la ka ɲini k'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na mais nin yɔrɔ in kɔni bɛɛ la les 1200 km² a bɛ fɛnɛlen dugukolo jukɔrɔ ko kɔgɔji bɛ fɛnɛlen dunan kɔnɔ cogo min na. Ayiwa sanu in Mali jamana sanubɔ jamana don o dɔnnen don e yɛrɛ bɛ caman dɔn sanuko la nka an y'a ye k'a fɔ kuma caman na sanu jamana ninnu na sanu tɛ yele jamanadenw ye yala hydrogène ko in labɛn jumɛn de bɛ yen min bɛ se k'a to n'a daminɛna yɛrɛ ko an donna a kɔnɔ kosɛbɛ a ka se ka yele wali kelen a courant ka se ka ye jamanadenw ka ni nafa ye. Fɛn saba bɛ yen n b'a fɛ an ka teriya k'o kɛ n'a ye Mali kɔnɔ ka courant dilan n'a ye ka essayer ka train ni mobiliw labori n'a ye et puis ka essayer ka lajɛ fana ni an bɛ se ka ammoniac dilan n'a ye o bɛ kɛ engrais bon o ye fɛnw de ye mun bɛ se ka kɛ joona courant bɛ se ka dilan n'a ye joona mobili fitininw bɛ se ka na u bɛ a station bɛ dilan u bɛ hydrogène ta u bɛ bori n'a ye u bɛ rouler n'a ye a autonomie bɛ se ka taa de 500 km jusqu'à 1000 km donc o dun o ye autonomie ba de ye donc o bɛ se ka kɛ an bɛ se ka ammoniac fana dilan n'a ye an bɛ se ka dɔ yɛrɛ comprimer ka exporter mais mun bɛ utiliser localement o de ka gɛlɛn fɔlɔ donc 2% ni mun fana b'a la n'o ye méthane ye parce que hydrogène n'a bɛ bɔn c'est 98% pur 2% de méthane b'a la tuma dɔ la méthane pourcentage bɛ taa fo 3% o méthane nin fana an bɛ se k'o séparer k'o ni hydrogène bɔ ɲɔgɔn na k'o kɛ bonbon nun kɔnɔ an ka musow bɛ tobili kɛ n'a ye donc o fana o ye ko de ye ko mun bɛ se ka lafiyaba nati donc on est rofiɲɛba nati an ka musow ka baara la parce que lɔgɔ u bɛ lɔgɔw tigɛ dun et puis ça fait avancer le désert et puis a bɛ sisi caman bɔ donc ni an y'a kɛ ni méthane ye donc o fana gaz importé min bɛ yen a bɛ se ka caman b'o la bon donc nafaba de b'a la donc a bɛ se ka Mali yɛrɛ développer k'a sɔrɔ a fɛn bɛɛ bɛ dilan Mali kɔnɔ a bɛ produit Mali kɔnɔ hali rejets minnu b'a la comme n y'a f'i ye 2% mun b'a la ni déchets mun b'a la o bɛ se ka kɛ gaziw kɔnɔ musow bɛ tobili kɛ n'a ye bon donc a nafa tɛ se ka fɔ banna quoi n'an ko an bɛ émission kɛ gaz ni nafa kan an bɛ se ka tile kelen k'a la donc nin tun bɛ n bolo k'a fɔ a nafa la mais n'i b'a fɛ ni question wɛrɛ b'i bolo n b'a jaabi. Ayiwa question min bɛ n bolo a kun kan hali bi o ye 2016 i da sera ma k'a fɔ diɲɛ ɲɔgɔn bɛ kɛ Faransi waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kun kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna nafamafɛn yera anw ka jamana kɔnɔ munna wulikajɔ tɛ kɛ ka se diɲɛ ma ɲɛmɔgɔw ma u ka lajɛ k'u sinsin nin kan u b'a fɛ ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli min kɛ ni tiɲɛ don k'a sen ka jɛ k'a bolo ka cɛ ka lajɛ ka nin don bala anw ka jamana kɔnɔ walasa nafa yɛrɛ ka se anw fɛnɛ ma. Bon anw de bɛ wuli ka jɔ k'o ɲɛɲini parce que ka taa yira mɔgɔw la fɔlɔ gaz nin bi yan ne y'o de daminɛ n taara Allemagne u ye kuma di ma u ka parlement kɔnɔ siɲɛ 2 n'u ka ministribaw caman ye ɲɔgɔn ye parce que olu natalen bɛ nin gaz nin na kosɛbɛ parce que u b'a fɛ ka centrale nucléaire bɛɛ datugu u b'a fɛ ka taa transition énergétique la neutralité carbone ka kɛ jamana fɔlɔ ye mun bɛ se o la ka tɛmɛ jamanaw bɛɛ kan donc olu yɛrɛ u ka nin projet nin kɔnɔna la u bɛ taa fo plus de 350 000 mètres cubes d'hydrogène k'o consommer air kɔnɔ
donc pour arriver à la neutralité carbone. Donc nous nous connaissons bara damna donc ambe ñoxoñew chamala ambe ka contrat chamana ben pour que na boli damna ulu ka ka sugu folo donc ukana deme fana ambe se ka station de lan chugo mina mobulu be alimenter la chugo mina ukana deme fana ambe se ka terrain na wulna chugo mina ukana deme fana anga loje ambe se ka ammonia glana chugo mina ukana deme fana anga comprimer ka loje ambe se ka ta fere duna mo ma chugo mina pour que ka devise la do Mali banque centrale. Aywa sisan ni an ye dɔ kɛ hydrogène kunkan an bɛna se fondation Maliba ma. Fondation Maliba bolofara dɔ don min ye dɛmɛ nasara bolofara ye i dɔnnen don fana ni o n'a ɲɔgɔnna ɲumanyakɛw ye ka sabu kɛ ka pankuru ɲini ka mɔɔw lase Cameroun ni ka taa samatasɛgɛw jukɔrɔma don do i y'o kɛ. Fondation Maliba in yɛrɛ a jɔyɔrɔ bi kɛ mun ye a n'a ka kɛtaw ye mun ye. Bon sɛgɛn mun bɛ jamana kɔnɔ o de ye ne bila fondation in créer la a fondation yɛrɛ kuma bɛɛ daminɛna a ko yɛrɛ bɛɛ daminɛna 2012 le agilog kɔnɔna la tuma min na ATT ka fanga ban tuma u ye mɔgɔ caman faga sɔrɔdasi caman faga sɔrɔdasiw muso u découragélen taara palais la ka taa olu y'u ka finiw bɔ u fari la ka marché yen nɔ donc waati ne y'a fɔ ATT n ko n b'a fɛ ka 50 millions di sɔrɔdasi minnu sara n'u musow ta donna firija la n'u denw kɛra yatima ye n b'a fɛ ka 50 millions d'u ma donc ministre dɔ tun bɛ yen ko Gassama donc an taara an y'o chèque 50 millions dilan k'o di olu ma bon fondation in daminɛna ten de ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn jigi tugu donc an y'a daminɛ ni o ye o wagati na hali u ma ban o wari dili la coup d'état kɛra donc sɔrɔdasiw ye ne wele k'a fɔ ko n ye nin mun kɛ a diyar'u ye ko mais donc sɔrɔdasiw bɛɛ ma faga ye dɔw joginnaw nana u b'u bolo kan kɔnɔ donc a ye ɲɛgɛn ɲɛnama tɛ yen fɛrɛ ɲɛnama tɛ yen donc an taara k'olu ka ɲɛgɛnw fana jɔ ka di kan kɔnɔ et puis an tilala tuguni ka fɛrɛw san k'a di olu ma ka tila ka wariw bila ka taa Tombouctou k'a sɔrɔ u bɛ kan ka moselew kari-kari yen nɔ donc an ye miliyɔn 50 di o fana la a daminɛna ten de a tilala tuguni yanni o waati kelen kɔnɔna la an ye a lajɛ mɔgɔ minnu borila ka bɔ Tombouctou ni Gao ni Kidal kɛlɛ in sababu la ka n'i sigi Bamakɔ les déplacés du nord minnu bɛ Bamakɔ yan an y'u wele ani Corène ka lajɛ n'an bɛ se ka balo dɔ d'u ma malo ni ɲɔ ni nɔnɔ ni sukara o ni tulu donc an y'o caman ta k'a di olu ma dans le respect de la symbolique des 333 saints an ko an bɛ malo bɔrɔ 300 ni 30 ni 3 ɲɔ bɔrɔ 300 ni 30 ni 3 donc an y'o daminɛ a bɛɛ 300 ni 30 ni 3 fo ka taa se tulu carton donc k'a tila olu ni ɲɔgɔn cɛ donc an continuera o la kabini o la yɛrɛ tuma bɛɛ donc an bɛ balo tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ taa ni dɔw ye Maka donc an bɛ forage kɛ ka ji di dɔw ma an bɛ école-sow jɔ an bɛ pavéw dilan yɔrɔ dɔw la donc bref ne fondation ko yɛrɛ ne ko n bɛ dɔ fɔ a la n bɛ ɲinɛ quoi n bɛ ɲinɛ a bɛɛ kɔ n bɛ na caman kɔ donc an ye lu yɛrɛ caman san ka di yatimɛ dɔw fana ma donc ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn jigi tugu fondation wulila o de kama tant que sɛgɛn bɛ jamana kɔnɔ ne kɔni bɛ nisɔndiya ni maliyɛnw jigi tuguli o ni ka maliyɛnw dɛmɛ donc n b'o baara dilan ni fondation ye. Ayiwa an ka kuma bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la n b'a fɛ i k'i ɲɛ jɔ an balimaw la Sherifila TV jabaranin na Mali bilama sɛgɛn bɛ a la a bɛ degun kɔnɔ an bɛɛ ye malidenw de ye hami min b'i la maliko in na ani ka laɲini ye min ye maliko in kɔrɔ maliden bɛɛ kan ka jɔyɔrɔw minnu da janko Mali in bɛ se ka kɛ kunun Mali tɛmɛnen duman in ye n'an dɔn kun bɛ ni o ye. ne kɔni bɛ mun fɔ Mali denw cɛ n'a muso a denmisɛn fara maakɔrɔba kan an ka dɔn gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ nin wagati in na mais fɛn b'an bolo mun bɛ se k'an permet ka nin gɛlɛya in na wuli ka ban kan parce que lakanabaliya selen bɛ hakɛ mun na sisan denmisɛnnin minnu bɛ fili la n'u bɛ t'u yɛrɛ bila ka mɔgɔw ta otages la wala ka mɔgɔw faga o bɛɛ de parce que u ma baara sɔrɔ dɔ de bɛ taa o baara jugu ninnu d'u ma k'u sara k'u nɛgɛ ni wari ye alors que fɛn dun b'an bolo mun bɛ se ka u permet ka baara sɔrɔ baara mun u b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ni baara mun ye u b'u ka denbaya jigi tugu ni baara mun ye u b'u ka balimaw u b'u ka sinji tugu ni baara mun ye donc ne b'a ɲini de sisan an k'a lajɛ Mali ka développement yɛrɛ a bɛ se ka baser gazi nin kan cogoya min na an k'a lajɛ n'an bɛ se k'a baara an ni jamana ɲɛmɔgɔw o ni partenaires ba minnu b'an fɛ k'an dɛmɛ lakanabaliya nin ko problème banni la jamana kɔnɔ an n'olu bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ
comment an bɛ se ka an ka nin projet ninnu ka a développer fo maliyɛn bɛɛ ka baara sɔrɔ maliyɛn denmisɛnninw bɛɛ ka baara sɔrɔ chômage ka ban gɛlɛya ka ban et puis an ka sigi tabali kelen kan an ka kuma ɲɔgɔn faga in ka dabila donc jamana tili in ka dabila an bɛɛ ka essayer ka jamana in développer ɲɔgɔn fɛ ne hakili la c'est possible a bɛ se ka kɛ de n'an ye fɛn dɔ kunkolo sɔrɔ a dun b'an bolo fɛn mun n'a bɛ se ka Mali permet ka milliard dollar caman sɔrɔ donc an ka maliyɛnw fana dɛmɛ u sen n'u bolo ka don o baara in na n'u sen n'u bolo donna a baara in na u fana bɛ kɛ milliardaire camanw ye dollar la donc maliyɛn dun bɛ hinɛ cogo min na a bɛ hinɛ a balimaw la cogo min na a bɛ hinɛ a sigiɲɔgɔnw na cogo min na ni maliyɛn ye milliard dollar sɔrɔ an b'a dɔn 80-90% u bɛɛ bɛ dugu Mali kɔnɔ donc o fana bɛ taa dɔ bɔ maliyɛn caman de ka sɛgɛn na an ka compter Ala kan an ka compter an yɛrɛ kan an ka demander an ka sirifuw fɛ an ka demander an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ u ka ɲɔgɔn minɛ u ka dugawu ka ɲɛ an bɛɛ ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an ka rassembler pour que jamana in ka hɛrɛ sɔrɔ k'a di a denw ma den ninnu ka bɔ tununɛ nin fili in kɔnɔna la ayi bi Ala k'an dɛmɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ Ala ka jamana in kisi Ala ka basigi Ala ka kisi ni bɛn ni kelenya sabati jamana kɔnɔ Ala k'an ka Maliba in di yan ni cɛ ni baraji Jalo ayiwa Sherifla TV kanubaw an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn kuma min ko n bolo dalen kun don an ye baro in kɔnɔ interview de la semaine dɔgɔkun segi an ni maa min ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Hydroma ɲɛmaaba hydrogène gazi nafamaba min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a dasilen bɛ dugu jukɔrɔ n'a bilama mago bɛ bɔli de la ka se k'an ka jamana yiriwa o ɲɛmaaba Alu Bukari Jalo an n'o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma an b'a fɔ n ka kan bɛ dɔgɔkun nata sigi kɛnɛ kan ni Ala sɔnna a ma. Assalamu alaikum.